Balimakɛ kɔɲɔ sur balimakɛ kɔɲɔ. An bɛ suraka jeliw fɛ yen bi. Ee, jeli Jare ani Umu Sira, Umu Sira Daramɛ, denmusonin kelen pe. An bɛ nin ko la. Ayiwa, bɛɛ de b'a ko la koyi. Fashionista, fashionista, Madame Diallo, fashionista. Fashionista de ye nin ye. Ɔ, fure n'an bɔra fashionista la, an bɛ jatigiw barikada. Nin ye Fanta Tanba de ye, ya Sangare den ni Gafure den. Nin kɛra ka mɔden denkundi la, nin dira ne ma. Ɔ, n'an y'an munumunu, nin bɛna kɛ jelimuso ka tɔnɔ ye. Nin ye Umu Sinɛta ye. Ɔ, nin tɛ Madame Alu ye, Mari Sisoko. A tɔw tɛna kɛ tɔnɔ ye. Fashionista. Ayiwa, nin bɛɛ ye jatigiw de ye. Madame Jageli Zeyina Kunba ka commande kɛ LV la, ka commande ci a tɛ Louis Vuitton. Minnu bɛ nin da dɔn, u b'a da dɔn. Nous là, on nous a secoué, on a trébuché, mais on n'est pas tombé. Vous savez pourquoi? Vous savez pourquoi? Il dit, vous savez pourquoi? Voyez, pour nous, il y a Dieu dedans. Il dit, il y a Dieu dedans.